Mali oke lagɛbagaw aw ni nin waati donc n ye video in kɛ ka jira aw la sabula kumaw cayara mutu ni salimatɔ est-ce que a bi kɛ wa ou bien a ti kɛ an wulila ka se Mali oke ɲɛmaaba ma n'o ye Za Umaru Sila ye k'a ɲininkali k'a la ŋunuŋunukan min bɛ mutu ni Salima ka film kunkan an selen a ma a ye mun de f'an ye a ko o ko Mali oke ka filmu ti laban o tɛ a ko Mali oke kelen o de ye Anita kɛ Layidu m'a dɔn n'aw hakili b'a la film laban na Anita b'a yɛrɛ faga o banna o dun ko Mali oke ka filmu ti laban o kɔfɛ Mali oke ye série kura wɛrɛ kɛ a k'a bambu wa a kana a bambu n'aw hakili b'a la sinamusoman fila o banna o kɔfɛ Mali oke a yi kiya nin dumani saison fɔlɔ kɛ ka o ban k'a kali donc ka sɔrɔ ka wuli ni deuxième saison ye n tilala k'a ɲininka tuguni a fɔra ko mutu ni Salima na acteurs minnu kun b'a la ka jouer a la k'a dɔw de ye film in sɛbɛn donc o du talen ka bɔ a la donc film jɔlen ye diyagoya ye a ko n ma ko n ka miiri Mali oke acteurs minnu jouera mutu ni Salima na k'a daminɛ mutu yɛrɛ Salima karamɔgɔ tonton Maninga Fanta Gwe Wurukiya o ka ca fo kana se ne yɛrɛ ma mɔgɔ si kelen tɛ film in na min ka n ko b'a la min ka ko n ko dɔrɔn n ka ko t'a la ni film in daminɛ lajɛ i b'a ye un film de Za Umaru Sila ale de ye Mali oke réalisateur ye depuis kunu fo bi donc e ka foyi t'a la e welela ka na jouer e t'ale bɛ se k'a jɔ a ko non mais a bɛ mɔgɔ hakili jigin ni mutu ni Salima film daminɛ lajɛ i b'a sɔrɔ denmisɛn ninnu tɛ tɛmɛ san 5 kan donc a ye film daminɛ n'u ye tuma min na o y'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba tɛ yen jango e de b'o film sɛbɛn jango e de taara k'o film bi ban ka tila ka pose ta nin pose in tali ta ka pose fɔlɔ ye dɛ a ye pose ta ka san 6 kɛ ou bien san 5 ni dɔɔnin ka denmisɛnninw kɔnɔ walasa u ka kɔrɔbaya a ye film daminɛ ka jɔ ka san 5 ou bien san 6 kɛ donc ni film jɔra ka 8 mois ɲɔgɔn kɛ aw kana fɔ ko film tɛ se ka laban a ko kelen a da tilala ka min fɔ an ye ka fara a kan o ye film in jɔra ka 5 ou 6 mois de kɛ acteurs kɔrɔbaw dɔw ka sɔrɔ ka bɔ a la donc dɔw de taara dɛ dɔw de taara donc est-ce que o dugu yɛrɛ kun prévelen don fɔlɔ wa cɛ ka siniyɔrɔ daminɛ a ka sinima daminɛ est-ce que o dugu kun o place kun b'a la wa a ko place kun t'a la a y'o place kiriya kɔnɔ de donc baara jɔlen n b'a fɔ tubabukan na o b'a fɔ cogo di ko seritage wa ou bien je ne sais pas là a ka cogoya a ka fɛlɛ a ka jɔ o y'a ka fɛlɛ ye a b'i jɔ a bɛ labɛn de kɛ n'a ma jɔ a y'a jateminɛ dɛ kabaforo b'i bolo maloforo b'i bolo ɲɔforo b'i bolo kɔriforo b'i bolo e bɛ se ka taa foro bɛɛ la don kelen k'i bɛ nɔ bɔ wa o tɛ se ka kɛ mutu ni Salima b'a la ka kɛ kiya nin dumani b'a la ka kɛ muna le destin noir o b'a la ka kɛ mɔgɔkan b'a la ka kɛ crypte ni doit pas parler o b'a la ka kɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ mɔgɔ kelen de kunkolo kɔnɔ mɔgɔ kelen kunkolo kɔnɔ fantan ka sabanan o bɛɛ ka kɛ wa mɔgɔ kelen pewu n'o ye Za Umaru Sila ale de b'a la ka nin film ninnu bɛɛ sɛbɛn ka tila k'a réaliser an bɛ kuma kɔnɔ n bɛ tila k'aw hakili jigin tuguni mɔgɔkan na sabula aw b'a la ka film minnu filɛ a si t'a la ka kɛ yɔrɔnin kelen mɔgɔkan ale b'a la ka kɛ Kolokani Bɛlɛdugu donc sira kun tɛ yen Kolokani sira kun man ɲi
o ye gɛlɛya don Mali hockey ka déplacement na ka taga Kolokani sinon u kun tilala mɔgɔ kan na ka ban mɔgɔ kan tɔ comme réalisateur u ka ko don mais ne kɔni a ye min fɔ an ye a tɔ tɛ tɛmɛ épisode 1 soit 2 kan donc o kun tɛ tɛmɛ 1 semaine ou 2 semaines baara kan mais sirako jɛlɛya de y'a to a y'o film jɔ ka taa ni équipe ye Segu mun na le destin noir ka taa o d'a mais est-ce que ni film yi labanbali ye wa a jɔra fɔlɔ mais baara wɛrɛ wulila mun bɛ se ka film bloqué sira la k'a tɛ taga parce que a tigi hakilina mana ban réalisateur hakili mana ban soit scénariste hakili mana ban n'a hakilila t'a banna film bi jɔ o ye diyagoya ye nka nin ko tant que a bɛ dugumakolo kɔ kan ala dalen a ka saya dilan sanfɛ n'a ni ma sama ka bɔ a la k'a bɛ film sɛbɛn o tigi ka film bɛ se ka jɔ cogo di k'a dɛsɛra kelen n'a y'a jateminɛ dɛsɛ tɛ Izo y'a fɔ n ye cogoya min na Izo kan production a ko Mali hockey kunu baarakɛminɛn jɛlɛya kun bɛ yen nka Mali hockey bi o b'o disi gosi ko baarakɛminɛn sɔrɔla o bɛ dɛsɛ cogo di mɔgɔ minnu y'i baara kɛ ni minɛn dɛsɛ ye donc minɛn sɔrɔla bi mun b'u lajɔ mɔgɔw dɔw yɛrɛ ko film in jɔli bɔra denmisɛnninw de la Mutu ani Salima ni hakili la an bɛ bi la samedi don bi ye seliɲini don ye bɛɛ ye Salima ka sanbe foli ye bi a ye mun de fɔ aw ye ne tɛ n da segin o kan bilen sabula n'aw ye ne ka video ye aw ye Salima fana ka sanbe foli ye Salima ko Mali hockey ka bɔ a la tɛ dɛ ayi Mali hockey y'ale ka yɔrɔ de ye wa ale ka ɲanamaya a ka ɲanamaya de ye cinéma ye wa a bɛ to Mali hockey la k'i kalan cinéma na fo ale ka se foyi t'ale bɔ Mali hockey la k'a sɔrɔ ale ma kɛ actrice ɲanamanba ye donc a bɛ kalanyɔrɔ de la wa il n'est pas prêt k'a ka kalan abandonner mɔgɔ minnu b'a senkɔrɔ n'u b'a la ka f'a ye don o don ko Salima i ma ɲi ka jouer Mutu ni Salima na bilen i ka ɲi ka Mutu ni Salima jɔ i ma ɲi ka ye Mali hockey la a k'o ye mɔgɔkɔrɔba kuma ye ale mako t'o la minnu b'a la k'o fɔ o y'u hakilina ye mais ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya a wolola tant que artiste wa a bɛ kɛ artiste de fana donc foyi t'ale bɔ Mali hockey la a bɛ to yen dɔw yɛrɛ ko Hasim fa ne o ye Mutu ye ko o ni Hamza Za Umar Sila de kɛlɛlen don mais aw ɲinɛna dɛ minnu t'a dɔn n b'a fɔ ye o de y'a to n ko ni n bɔra n bɛna tiɲɛ de kama sanni Mutu ni Salima ka da minɛ Mutu o y'a film tɔgɔ ye a tɔgɔ de ye Hasim Tamadu anw den de don wa Mali hockey directeur o fana den de don parce que a kɔrɔkɛ den de don aw kana lajɛ ko Sila ni Tamadu don non o tɛ a ma daminɛ Kati ko in daminɛ ni depuis Segu kana Kati wa a ka kalanden de fana ye film réalisateur ye a ka kalanden de ye film sɛbɛn ale de ye directeur Mali hockey directeur kalan montage la n'o ye Mutu fa kɛ Mutu wolowolo fa o de ye Hamza yɛrɛ kalan montage la donc Mutu b'a la ka cinéma kɛ n'a faw de ye a bɛ bɔ a la ka taa min du kelen kɔnɔna ko don a bɛ bɔ a bɛ taa min donc k'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔ bɛ ka fɛn o fɛn fɔ o b'a la k'o fɔ sinon Salima y'a fɔ aw y'a ka foli la ko aw fɛ Mutu ni Salima banna ko nka a ma ban k'aw k'a kɔnɔ dans quelques jours k'a bɛ nale wa a bɛ nale dɛ Mutu ni Salima saison kura bɛna wuli wa n bɛ min fɔ aw ye Mali hockey kanubagaw ne bɛ min fɔ aw ye bamanankan ɲuman na Mali hockey bɛ yen de walasa ka aw la wasa aw ka filɛli la denmisɛnnin fitininw minnu b'aw ka so kɔnɔ ne ka kuma dɔw don tulo kɔrɔ
min b'a to o k'a dɔn fa bi minɛ ten ba bi minɛ ten. Mutu ni Salima a ma dabɔ yɛlɛko kama, a dabɔlen ka denmisɛnninw ladamu. Wa Mali hockey directeur y'a fɔ an ɲɛna k'a ti sɛgɛn, a ti ɲina, wa a ma dɛsɛ, wa a bi Ala deli Ala kana na dɛsɛ s'a ma. Min bɛ Mali hockey film fana sɛbɛn o ko a b'ale kunkolo la k'a b'a la k'a ɲɛnajɛ de fɔlɔ k'a ma baara daminɛ. Aw mana Mali hockey ka film fɛn o fɛn filɛ aw b'a ye Isocam production o ti dɔwɛrɛ o ye Ismail Kamara de ye. Isocam c'est Ismail Kamara. N sera ma tuguni n y'a ɲininka n y'a mɛn ko Mutu ni Salima ka saison kura daminɛna k'aw bɛ baara la nin wagati in kɔnɔna na. Hakilina jumɛn de bɛ aw fɛ sisan k'a ɲɛfɔ anw ɲɛna? A yɛlɛlen kɔfɛ a ko n ma ko ale ma deli ka kuma a ka film kan. Ne film min ma ban ale tɛ fɛn fɔ. Wa Mutu ni Salima saison kura nata ko mɔgɔw k'a kɔnɔ k'a lajɛ k'ale tɛ kuma. Ko n'i y'a ye i bɛ kuma k'o ye faiblesse de ye. A b'i ka sendanya de yira. N tɛ se ka nin ko in kɛ o de b'i bila da la popo walasa ka mɔgɔw ka influence tromper. Ale de b'a ka nafolo bɔ ka filmiw produit. Mali hockey ka fɛn bɛɛ lajɛlen ale de b'a kunna nafolo bɔ ne k'a produit. Mais a tɛ kuma parce que a b'a dɔn k'a b'a waleya de san n'a ka kuma mɔgɔw mako bɛ min na a b'o de di mɔgɔw ma. Donc n b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ an ka dugawu kɛ Mali hockey ɲɛmɔgɔw ye ani acteurs minnu bɛ yen jugu tɛ anw na ni bana de tɛ. Donc ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ani comédien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw sanbe tuguni aw ka yafa anw ma anw yafalen don aw ma o de kun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye bi wulada in na. Jara Rastafari.